ولا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أمبدا الإسلام وأما بلا جلنفو مالكنا مالكو كanga fuli ba bela jeli ka damne sigida folo fo ka tabla laba nanga fuli ba bela jeli juma temeni ami alafu sabu ka daka an ala deli ko ala ka bi juma yirana masay ay wole jabi ay ñogo soro bi ni télé seulement bay kono tugun noye Energy TV halisa ananga imam ana ambalma ke imam de mabari ka bo bananga bu ana ambalma ke amru dumo ale fene bo bananga bugula ay ñogo soro antu ko kuma fole to e dala mangay ko mala halisa ambe bilibili nani ga bulundala sabaw ka can na bilibili nani ambolu de ka bulundala o folo o ye ka fadi ne Abubakar Sidiki o don an ba ka bulundala bi o kuma ba caman fora nga halisa ka tobe ko imam yere bi yanno ambe foldi imam ma ka foka assalamu alaikum imam de mabari Abubakar Sidiki wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh bi sanri foli bi yere ambi yere fo bi barkada ajaray katlaka amalma ke fo Hamidou Jumbo ayere fo ka barkada adi foli ka flobe fo aka chasiri la ajaray sijane kenya ani lafiya ala ala bolo ya rabbi ala ko dinen amin ala ko dinen awmo amin ala ka kanu fana to amin ala kan kanu laba aljine kono amin ala ko ke ala kira bunya ko saw amin salli ala rasul wa salim wala fi amba fa'uz billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah almun'im ala man ata'ahu wa tabi'a ridahu والمنتقم ممن خالفه وتبع هواه وأصلي وأسلم على البشير النذير محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جامع الله تعالى فوق بركة عليك تلعني على فكرة بشيطان تورم. وكاكه. أمي كمدة من الله تعالى تقول بركة ماي. نوي بسم الله الرحمن الرحيم. الشريعة كاردو مشيتي الله. ويتشي. كنوا مسا. أنا بي مساكه. أنا شيني مساكه. مساكه مين؟ amma damine yoro la laban yoro otala ayi miri baw miri lala ka miri bana tashi baw yu tashi Allah Ta'ala mi na tashu sira adanyola baw ni mai miri fela bi miri kata ala masake mi ni miri lala ibi miri ki miri bi fi ka miri bitaba pep wallahi sigata kumala ni miri dana yoro mna ifana be dai ni be dai mana Allah Ta'ala to de ko kamana gwa masake masake mi na mashido sigata la ani foi bonde nyonfe Qur'an ko laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir me danfe be dambala ko abi o sigata kumala hali kafiri bol sona dambala ko Allah Ta'ala be abado mana be ala fo vie ka barka da alai ka salatu chaya anga chebeinga no ye kira ani nabi mo ngan nabi ma dina kamle ba la harado drap chawbi tajo chemi ngad parasol jukho wallahi ala kan yula ya mala barkada ayi muhammadu rasulullah kana kirai wallahi am alafu ayi qur'an kana kitabu am alafu kaslame kana dinai anga kana alafu de akanga fuda wala ambaji allah fe ya rabbi ala kan bal islamiyaka amin ala kan fatu islamiyaka amin vietnam ala bi nyom be do mina ala kan kuma labaka la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam vietnam ray ame cheba flaka dala follow muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bokarta bitala kira de fe sigata kira fe fana ni ma do bokar fe olu de ka nyama ya kira nyaw ve apuma bokar ka duye ala kira ka duye sigata la ni maamin ko kibi do bokar fe o kora ki don ala kira fe sallallahu alaihi wasallam o mamba Allah Ta'ala fe vie amina min fo fota ya rabbi ala ka ambe sababam ni min sabab ben ala ko bra yesebanye ni min sababa ma be ya fa masadambo ya fa ina ala fe parce que amina do chebi nga du kona anga na do agasila no sayyidina Abubakar Siddiqi afadi chemi nye cheuda nyena lahara abe cheu nyefe ayala ka danfe beda sayyidina Abubakar ala ka danfe beda akira
mɔgɔ kana bila i hakili la k'a fɔ ko adamaden bɛɛ ye kelen ye maa man bɛ sa maa ye vi an y'a fɔ n k'o ye kelimatul kufri ye ka n'o bila i hakili la ala ye danfɛn o danfɛn da dɔ ka fisa dɔ ye a la a bɛ se ka t'a la o tuma na an bɛ cɛ min ka bulonda la n'o ye Seyidina Abubakar Siddiqi ye an k'a ma don n ko ala y'a tɔgɔ bɔ sanfɛ k'a fɔ a ma Siddiq fɔra ni aya ye allazi jaa bisidqi wa saddaqa bihi an y'a f'i ma ko ala kira k'a ma ko atiku cɛ min ala y'a hɔrɔnya ka bɔ jahanama ma an y'a f'i ko Muhammadu Rasululahi de y'a da la n ko Abdulahi n'o tɛ a tɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ kun ye ko Abdul Kaaba ye o fɔra y'a minɛ o Seyidina Abubakar Siddiqi kuranɛ aya caman jiginna minnu b'a ka bonya jira minnu y'a ka martaba fɔ cɛ min ni ala y'a kira y'a ka alijinɛ kɔnɔ don fɔ k'a sɔrɔ a ma sa fɔlɔ vie maa min ka alijinɛ kɔnɔ don fɔra a sabali o ni maa tɛ kelen ye n delila k'a f'i ɲɛna n ko lisi bɔra ala fɛ k'a di Jibrila ma ka n'a di Muhammadu Rasululahi ala ye cɛ tan tɔgɔ d'a ma a ko Seyidina Abubakar Siddiqi Muhammad Umar Usmani Ali Talhatu Zubairu Sa'adu Sa'idu Abu Ubaidata Abdurrahman ibn Awfi Jibrila ala ye Jibrila ci k'a kana ninnu cɛ tan tɔgɔ di Muhammadu Rasululahi sallallahu alaihi wasallam ni cɛ kelen tɛ kɔnɔntɔn bɛɛ ye maganga ye ko Mamadu k'a fɔ ninnu cɛ tan ye fɛn min b'o ni alijinɛ tɛ saya sikara u sabali maa man kan ka tulon kɛ Allahu Taala ye maa min bonya Allahu Taala ye maa min sabandiya ka n'a fɔ k'i bɛ tulon kɛ o la Seyidina Abubakar Siddiqi n y'a f'i ɲɛna ka tɛmɛ nabi ɲuman 124 n'o olu bɔra yen ani Seyidina Jibrilu ani Mika'ilu ani Sarafilu ni Azra'ilu ni cɛ 4 bɔra yen Seyidina Abubakar bɛ ala ka danfɛn bɛɛ sanfɛ i y'a fɔ a fɔra o Seyidina Abubakar bɛ ala ka danfɛn bɛɛ sanfɛ kuranɛ aya caman jiginna kan allazi jaa bisidqi wa saddaqa bi jiginna ale de kan ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تهزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها سيدنا أبو بكر الصديق الله أكبر قرآن يقول شميما ولا يأتل أولي الفضل منكم وسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين ألا تحبون أن يغفر الله لهم أدقنا شميما سيدنا أبو بكر الصديق الله أكبر ولمن خاف مقام ربه جنتان أصوب نزول سيدنا أبو بكر الصديق الله أكبر قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن نعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي اني تبت اليك واني من المسلمين نقول انا ايه جينا مع مين سيدنا ابو بكر الصديق الله اكبر سيدنا ابو بكر الصديق قال ايه كما جينا ان يدون تاولا ان تا محمد رسول الله في فين سيدنا ابو بكر الله اكو ما طلعت الشمس على رجل بعد النبيين افضل من ابي بكر اكو صحابه من فاي والله تلجركم لكم صافي سيدنا ابو بكر بابا صافي لا كلارك مكاي ako tile jɔra kungolo wo kungolo kan kuma la ɲini ye mun ye tile jɔra fɛn o fɛn kan Bubakar b'a bɛɛ sanfɛ ala fɛ ni kira y'a fɔ siga t'a la Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ako Seyidina Abubakar Siddiqi ma ako mithlu Abi Bakr kamathali al-ghaythi aynama waqa'a an-nafa ako wallahi sahaba Seyidina Abubakar bɛ i n'a fɔ sanji Allahu akbar i y'a dɔn ni san nana ni san fina sisan a b'a ta a n'a ye ala ja a n'a ye san kelen fi kabanɔgɔ kelen a b'a ta diɲɛ kɔrɔ ka taa bila diɲɛ tilebi bani baba kabanɔgɔ kelen ala bɛ jiw woroba dugukolo fa bɛɛ fɛ ka bajiw fa ka kɔw fa ka taa ni ji ye jiw jukɔrɔ sebaya masakɛ in ka fɔnisere ka bon kojugu o tuma na ala kira ko Seyidina Abubakar ye saji bisaru de san n'a nana dugukolo sanfɛ a bɛ dugukolo nafa baw bɛɛ bɛ falen jiriw bɛ nugu baganw bɛ dumuni kɛ a ko Seyidina Abubakar b'o cogo de la Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako Seyidina Abubakar Siddiqi ako bɛ n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ vie ni ye fɛn fin ma ye min ye nɔnɔ kɛnɛ a ta ka bɔ la dɔ tɛ dɛ ako Seyidina Abubakar Siddiqi ye nɔnɔ kɛnɛ de ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako lawla Abi Bakr la zahaba al-islam ako silamɛw ni Bubakar kun silamɛya kun bɛ taa Allahu akbar vie dalu bɛ nin bɛɛ la dalu b'a la o la Seyid Abi Ja'far ale fana kumana nin yɔrɔ in na ako Seyidina Abubakar ka ako thanihi fil islam وثانيه في الغار الهراء وثانيه في العرش يوم البدر وثانيه في القبر وثانيه على الحوض يوم القيامة أبو بكر دي كلا على كلا فلان دينه صلى الله عليه وسلم سلامي لا كرنا أك سلامي بولي فرول خنا أناك كريا جلو بولي كل ولا خنا نو كلام دينا ندو عند سلام دونغو أو دا سلام ما فلان مين ما أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أم خديجة وسوق سودانزو والله
khadija diɲɛ bɛɛ dan via y'u dalen mun ye ala kira kanu don siga t'a la wallahi ni muhammadu kanu cira janmɛ bi bisimila fura t'u la bawo kira y'a hadisa fɔ an ɲɛna a ko la yakmal iman al mar'i hatta an akuna ahabba ilayhi min walidayhi wan nas ajma'in a ko ni muhammadu rasulullah silamɛw a y'a dɔn maa tɛ kɛ mumini ye n'i ma ni ala kira kanu siga t'a la maa tɛ kɛ mumini ye vie n'i ma ni muhammadu kanu ka tɛmɛ ala ka danfɛn wallahi nin ye tiɲɛ ye foyi kana sɔrɔ i bolo ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ min fɛ ka tɛmɛ ala kira kan muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o tuma ala ka cɛba sallallahu alaihi wasallam sayyidina abubakar siddiqi a ye ala kira kanu ka tɛmɛ ala ka danfɛn bɛɛ kan allahu akbar danfɛn bɛɛ o de kosɔn a ye danfɛn bɛɛ dan lahara fana kira ko cɛ fɔlɔfɔlɔ min bɛ don alijinɛ kɔnɔ cɛ fɔlɔfɔlɔ min bɛ don alijinɛ kɔnɔ sayyidina abubakar don a ye kuma t'o nin kɔ kuma t'o kɔ dɛ sayyidina abubakar siddiqi ala kira ko hadisu kɔnɔ a ko laysa indi shay'un a'zam min abubakar a ko wallahi fɛn ne muhammadu ma fɛn ye fɛn ma kɛ n bolo fɛn tɛ n bolo ko fɛn min ka bon ne muhammadu bolo ka tɛmɛ sayyidina abubakar a ko ɲɛ t'o la danfɛnw na allahu akbar a tɛ tɛmɛ nin kan kira ko ale ɲɛ tɛ danfɛn na min ka bon ale bolo i n'a fɔ sayyidina abubakar ayi n ka tɛ tɛmɛ nin kan bari viesangare bokari y'a ni di alakiram sallallahu alaihi wasallam bokari y'a joli di alakiram sallallahu alaihi wasallam bokari y'a ka denbaya bɛɛ di alakiram a y'a ka nafolo bɛɛ ta k'a di alakiram allahu akbar a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ di muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o de kosɔn ala ko bokari ma e y'i ta kɛ a tora ne ye a n'a ka nafolo a bɛɛ ye kɛra ta ye a tɛ tɛmɛ nin kan sayyidina abubakar siddiqi a m'a tɔtɔ ala ka ciba ye a y'a ka fɛn bɛɛ kɛ ala ka ciba ye o de kosɔn ala fana ye fɛnka ye min ma kɛ sahaba ye min ma kɛ kira tɛmɛnenw ye n b'o yɔrɔ f'i ye n b'a fɔ n k'a fisa kiraw ye dɛ ayi o ma fɔ dɛ ayi o ma fɔ ala ye fɛn dɔ k'a ye o ma kɛ kira dɔw ye o kɔrɔ ye di sayyidina abubakar siddiqi ala ye fɛn sirayala a kan a kɛra silamɛ ye a kɛra ala kira jɛɲa ye a kɛra ala kira kanuɲɔgɔn ye a kɛra kira terikɛ ye a y'a denmuso di ala kira ma sayyidina abubakar donna silamɛya la sayyidina abubakar siddiqi wolofa a kɛra silamɛ ye a woloba kɛra silamɛ umul khayri a woloba kɛra silamɛ ye a denmusow bɛɛ kɛra silamɛ ye a denkɛw bɛɛ kɛra silamɛ ye hal'a ye jɔn minnu mara a bɛɛ kɛra silamɛ ye kuma laɲini ye mun ye bukari ka famille bɛɛ kɛra silamɛ ye ka sɔrɔ ka taa lahara allahu akbar ala b'o kɛ sahaba ye ni sayyidina abubakar tɛ sahaba dɔw bɛ yen u fa kɛra silamɛ ye u ba ma kɛ silamɛ ye sahaba dɔw bɛ yen u ba kɛra silamɛ ye u fa ma kɛ silamɛ ye mɛ k'i fa kɛ silamɛ ye k'i ba kɛ silamɛ ye k'i musow kɛ silamɛw ye k'i denmusow ni denkɛw kɛ silamɛ ye hali i ye jɔn minnu mara k'o bɛɛ don silamɛya la ni bukari ni ala kira tɛ ala ma kɛ hali kira dɔw ye allahu akbar siga t'a kuma la wallahi i tulo bɛ kuma in na muhammadu rasulillah ala fana ye fɛn kira ye o ma kɛ kira tɔw fana ye o ye mun ye muhammadu rasulullah ala y'ale kɛ kira ye a fa bɛ alijinɛ kɔnɔ a ba bɛ alijinɛ kɔnɔ a musow bɛ alijinɛ kɔnɔ a denw bɛ alijinɛ kɔnɔ cɛw ni musow bɛ alijinɛ kɔnɔ a ka jɔ maralenw bɛ alijinɛ kɔnɔ zuriya min bɔra fatimatu zahara joli la ala ko tasuma t'olu dun allahu akbar a tɛ tɛmɛ nin kan nabi ɲuman dɔw tɛmɛna u faw ye kafiri ye wala dɔ ba ye kafiri ye nabi ɲuman dɔ tɛmɛna a muso ye kafiri ye musoya dɔ tɛmɛna a den ye kafiri ye mɛ ala kira ala ye ala kira tanga ka bɔ ma a fa bɛ alijinɛ kɔnɔ a ba bɛ alijinɛ kɔnɔ a denkɛw bɛ alijinɛ kɔnɔ a denmusow bɛ alijinɛ kɔnɔ a ka jɔn maralenw bɛ alijinɛ kɔnɔ a denmuso den min n'o ye fatimatu zahara ye o zuriyaw ala ko n y'a fara olu ma n b'u don alijinɛ kɔnɔ allahu akbar ala ye jɛn jumɛn sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam a cɛ filanan ye jɛn ye o ye sayyidina abubakar siddiqi mun y'a saama vie mun y'a saama wallahi ala kira kanu de ye nin bɛ se sallallahu alaihi wasallam siga t'a la sayyidina bukari ma tɔtɔ ala kira ye bukari ma tɔtɔ ala kira ye o de kosɔn abi jafar ko a ko bukari de kɛra kira filanan ye silamɛya la diɲɛ bɛɛ muhammadu bɔra ye kuluwo la n'a ni la ilaha illallah muhammadu rasululahi nana a y'a fɔ maa fɔlɔ min n'o kɛra an ba khadija o de y'a bisimila k'a resuwa o de y'a hakili sigi o y'a dama dumuni n y'a fɛ ko n'ala y'an bolo an bɛ taa ni muso belebele fɛ don inshallah o fɔra khadija diɲɛ bɛɛ dali fɛn jumɛn ala kira kan don wallahi ni maa min k'i bɛ taa ala kira fɛ k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ kira ka porte da la k'a sɔrɔ i ma jɔ ala kira kɔfɛ vie ni jahanama tɛ sigiyɔrɔ t'i la musalaha foyi t'a la ala ye kiraw de don anw n'ale cɛ n'i ko k'i bɛ taa ala fɛ k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ ala kira fɛ jahanama b'i minɛ siga t'a la n'a kun ye ala ja a b'an bɛɛ kɛ kira ye n'a kun ye ala ja a b'an bɛɛ kɛ naɲuman ye nka kɛla wa hasha a t'o kɛ fa'alun lima yuridu min y'a jaabi o de kɛ siga t'o la wala ala ye min kɛ vie fala yakhafu uqbaha a ko ni ye min kɛ n tɛ siran fɛn b'a la de o tuma ala ye kiraw bila ka na u ka don an n'a cɛ ka na ɲumanw bila ka na olu ka don an n'a cɛ mun ye ala y'o kɛ
o de jara ala ye o kumana pour ka yɛrɛ bonya k'i ka yɛrɛ bonya dɔn ani ka yaada dɔn e de b'a isa sisan k'e bɛ kira bɔ i ni ala cɛ k'e bɛ se ala mɔ direct la a y'i mago sara muhamadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam bari o kumana maa fɔlɔ min n'o de ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah an ba khadija kɔfɛ hɔrɔnw na balikuw la o ye sayidina abubakar sidiki a bɛ don silamɛya la don min a bɛ san 30 ni san 8 na Allahu akbar san 30 ani san 8 kitabu dɔ ko k'a bɛ don silamɛya la don min a bɛ san 30 ani san 7 na o ye fulankɛniya da ye kamalenkɔrɔ yɛrɛ maa bɛ kɛ kamalenkɔrɔ yɛrɛ dafa o ye san 40 de o ye n'i sera san 40 o ye sile kamalenkɔrɔya yɛrɛ la i bɛ se sɔrɔ puissance bɛɛ dafalen don muhammadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam sayidina abubakar siddiq a bɛ don don min silamɛya la kitabu dɔw k'a bɛ san 30 ani san 8 dɔw ko san 30 ani san 7 a donna diinɛ kɔnɔ o la o tuma ale de ye maa fɔlɔ ye min ko ala kira ma ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah kana dalu wɛrɛ ɲini bilen diɲɛ kɔnɔ hali n'u ye tafsiri kitabu 1000 to yen kɔrɔ ko kan wɛrɛ bɛ silamɛya don kan min tɛ taa ka gosi siga t'a la kuma fɔra numéro 1 sayidina abubakar don wa kira ye min fɔ a ye a don dɔ ashhadu an la ilaha illallah dalu 100 wallahi siga t'a la siga tɛ nin kuma na koyi o sayidina abubakar siddiqi ثانيه في الإسلام وثانيه في الغار الهراء وثانيه في العرش وثانيه في القبر وثانيه على الحوض يوم القيامة الله يسر أبو جعفر كو أقول سيدنا بكر من الله تعالى على كرفلنا صلى الله عليه وسلم أقول سيدنا بكر منك أكرا كرفلنا فراودو إبو فراودو دو بيكم بدو نيوم كنا والله إني ما كبكر في تكنينا من كناني على كرا كجمع يرد لك وفر نيوم دور أكو حب أبو بكر فرد وحب عمر فرد وحب عثمان فرد وحب علي فرد معناها حب أصحابي فرد أقول لا يجمع حب هؤلاء 4 إلا في قلب المؤمن أبي بكر عمر عثمان علي كلا قلنا نجا صحابة كانوني مؤمن سلامة أوفى جاكو يادو سبب ده نكرا أفو جاكو يادو مسحابة كبلبلو كونيجو أكو أيا كرجال كونيجي ناني انتا أكو سيدنا بكر عمر عثمان أولو كانوني فرد إسلامي بك جاكو يا نيمو كانوا بيتا جهنمنا أنا علي حبهم إيمان وبغضهم كفر سيدنا ريتشناني كانوني لمن يدي نتكلم لمن جوي نمن ريتشناني كان الله أكبر أكو وبغضهم كفر ننوف تشناني وكونيا لي كباولا وكونيا على كلا كوي كافر يلي الله أكبر أيوة عم بيدوم والله في شوبة لا نتسرو لا على بولي كجينا ما يتشنا أيوة سكتلا ولا كلا سابو ني تسير لي ما قصرا الله أكبر الله كان أنت سول ولا قصرا كان دكايا دمنه كبون سابو نيونج مين تبنا سابو نيونج كورونا على ما دو ناجر دو فنيونغوا سلامو ميجا سير د سلاموي سلامو او جير لا باك دون بو نا يا ددو سابو نيونج فمن تمنا نيونج بوكر ين كن نتا ولا عمر ين كن نتا دومانا اكوني مامي مي دابنا لا هردو يبي فريم جان كن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والامساك فيما شجر بينهم تمام فريم جان ما كنا أكمنا أمن جن لا بيسا سيدنا أبو بكر الصديق ماتو عمر ماتو عثمان ماتو سيدنا علي ماتو محمد رسول الله وفرما ماتو عائشة ماتو جن لا بكر ما جن لا بكر بوفه نعم دون با منهم كودون بولو دون ني دون با جمع منهم بارك كرا بروجا كصحابة بروجا كسكرا مسو بروجا والله تابلو تيجو محمد صلى الله عليه وسلم إبا ثانيه في الإسلام كمين قال على كلا فلو الدين يكون يبتلون قرآن آية كما سبب النزول سيدنا بكر الصديق ما علىك كونيا فريم بكر بالله هردون بي الجنة دي ما فيك في فرا أودي ولا سوف يرضى والله أتتموكا وي ala ka kira ka bole hiji aka hiji labana nan madina ayijo kutuba ka yace tayin togota akwa inna allaha radi an abi bakr wa an umar wa an usman wa an ali wa an talha wa an zubair wa an sa'd wa sa'id wa an abu ubaidata wa an abdurrahman ibn auf ajole min bar safi akwa islamu ala ko ngafa ni ke tan ka ya furu mo be aljina kono ala ba fo mama ko nya furu mo ka tlaka ka mo ya fi mo ay kutuba la ajole min bar safi allahu akbar Allah ba fa mama aljina de ka tlawa ko ayo ay non jare ka farin bi wallahi on jaga fari la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam
maganga ko do me ko be ala kira faga may ma de vie sangare ngambe wala ambe che fula min dala muhammad sallallahu alaihi wasallam ani bokar da fe be ala mako bani che fula sa muhammad rasulullah do mi maganga ya erinyo ko fu wala kira fa kira damne ko fu ka fa Allahu akbar bomo non ko tunga te dambe don wallahi wote de tunga be dambe don façon de te dambe don wallahi façon te dambe don na tunga be dambe don sa tunga be de nyuma don mais ma façon i jubu fi kirbi boy façon de siga tala wote kila wo kila nana ma folo munu ngela jubu fi kirri façon la mo akirati kila fon nana amin zara awolo dugula ka dogo besara tunga fe ala tibaw atla besara tunga fe la ka bilbilu ko ma façon de ka jugu ma ka teme dan fen beka siga tala besare cebba kelen be bamako ya no yo na chogo doya ay dugu ya mako bakelen se bamako o de bamako bunya wallahi ni do yo na chogo do bina bamako do mina bora ko fe Allahu akbar dugu ya de tama se bamako muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa min kira dira na ala ordu da mo kaka kabila faranyonga kaka kira da keneka wa anzira ashiratak alaqrabin wa ta kira biyo ajala kabila ni nyonje de na gere mi abita sura asiga au kira fe kaka fo la ilaha illa allah qulu la ilaha illa allah o hadiso bi ay la ilaha illa fo do ba ko men kunyi do ta ko men sogonye Allahu akbar o kuma do mi muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayafa so faranyonga kaka kudika sura ka fuye akunne inni rasulullah إليكم ما قالوا كلا ده أرسلني الله إلى الجن وإلى الإنس وإلى الأبيض وإلى الأسود وإلى الأولين والآخرين ما قالوا على كلا كتا أمود لا إله إلا الله ما قالوا لا إله إلا الله فصل الله أكبر ما قالوا لا إله إلا الله فو أبي جمرة لا إله إلا الله فو أبي كجيم مسكوية kira kumbala kande fo mango yakata odode abi lahabi ko ala kirama ko tabbalaka ya muhammad abi lahabi abinake Allahu akbar ala ko foyewa la ilaha illa allah muhammadu rasul abi lahabi iban ne fonne ka muhammadu mo sallallahu alaihi wasallam ma afani ala kiraf abi lahabi fani ala kiraf fa fakli abinake mais binake ala kira konya ka teme dan fen be ka ni abu jahil te mama ala kira konya ka teme abi lahabi ka afad koroke ala kama abi lahabi e taga toyni wallahi yibulon woni ngel shi mamadou mambenga ne ala benga tanshimo tabbalaka ya abi lahabi tabbat ya da jigino de kuso ako tabbat ya da abi lahabi wa tabbama aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasila nar zat alhab wa imra'atu hamalat alhatab في جيدها حبل من مسار أيك كدوب تتنيا الله أكبر ala ya abi lahabi ka dubbe halakiya ka ke janime de ka muso ke janime de ka denga fula ke janime de fa jumen ya samu ala kira juguya de wallahi fa jumen ya samu ala kira dogoya de ya samu ma minu zuzuro me ka fa ko la hormata ala kira la ma minu ba fa kana kira kala kira bunya ko jukana teme kana ke ala ma ala kira bla ala place la mani ma mingo ko hormata ala kira to ko janime de ali abi lahabi be romi bitay wallahi billahi anno ibitasi muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibitare ka kuma surunya duya fanga nana boya ye faj menge arabu ye nyonya ke chekeme daru na duwala manga yere wolo kungo bama non fe ni dugu ma sebe konema nyamu go deti sigi bulo kono yere wolo debi tomoto mo kana ikma kungo medre okmemene no sira ma ngona kita halalai dugu ma sebe ko o yere nyoro eti yola manga ye chekeme tomo yere wolo la dugu lela katado soba da kuna kuba ko ka angata nyon famu don tara erinyo ke jin kamo muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam وبالك هكذا فاج من كم كم كان لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ميون نبي نيمان ندو كل صافي ابيا فاك مغودي قولوا لا اله الا الله نبي كمون نبي نيمان ابيكو دي ايا فلا اله الا الله غمو وكما نيكو لا اله الا الله يبسركو كيران تو داك لا اله الا الله ولا اشهد ان موسى لا اله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان موسى رسول الله واشهد ان عيسى رسول الله الى الاخر الانبياء محمد صلى الله عليه وسلم akam mangusu ye dola ka toro ka jemine arabu ko la gona utarafa abi talib no ala kira bina ke sayyidina ali wulufa
maga urusa ul makka maga nyama bo Abu Talib tarafa Abi Talib ko Abi Talib anna nefe no desale ala de usro fali soro kana sisan ni juguya warala abike fali abike tinde ko be ko sisan angata Abi Talib fe angata aka dinga wire ka kangarra ma min babula ka dabla ta feka me ka soro ul de kuma fa akramu al aminu swadi ko dana ma ne chenti awo ul yare ko mo fo mene ul ko do fo ul ko mo fo me ko min na ko qulu la ilaha illa allah na kuma ay ma ngo aya fa la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam uyake fatay uyake fatay uyake buri dalay okera uyake koloni villay uya nani uye fet betaka uya goshi uya buruja wallahi akera vie ni kera bje baro barala kiba ke tinya ka mo ba ki fatay ba fo de vie ni kera kiba je bara dina kono ni kibe baraka tinya ka mo ba ki fatay mo ba ki hashidi mo ba ki nyamoy abe fo de wallahi abe fo ne ko bla ko fe teme o fura mamo mi ka fay no muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam sigatala arabu nana usiga ala kiraf bina ke fay no ya abi sayyidina abi talibi wi ko abi talib anna ne fe ki balma ke dibe no muhammad rasulullah ma fi kuma kuma batto moto wati tambo ko anna agobo anna fejmena akoy muhammadu wele kana sallallahu alaihi wasallam tarala kara wele kana sallallahu alaihi wasallam wasallim maga nyama baw ko abi talib qul li ibn akhika muhammadan إن كان يريد مالا جعلناه أكثر منا مالا وإن كان يريد ملكا ملكناه علينا ولكن الله واحد فلا وأبي طالب في بالمكدي نوي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ناصر الله فاندنيا دبك قبل المينا كافو عليه على كتير على ترى جنيه بمو في ماني جيما هوروني جون فاندنيا ما ناصر الله سنيا ديا بلا فاي كم ما كان بيبي بلو فرنيو كاونا فلو دام كابو سنيا كنا فاكا ساتين سنيا تو لا على كيلنيك ما كو دبلا أكو دبلا الله أكبر وأبي طالب أفي بالمكدي نوي محمدي صلى الله عليه وسلم ناصر الله أكاك مغا نيما باي مانا غير جامنا نيما نو دي كداي أفاي كان ماكي مغا نيما أولو ما أفهم ما عليك كليك ما كان دبلا محمد أبي طالب أفي بالمكدي نو فلاك كداي مغا بي بولو فرنيو كاك باناي فنا أمبو دام نوي مغا مراي موسى مين كداي جيم موسى بي أمبو دام فرنسا بابي أتي نو كينا تشيمنا سيرا بلاني الله أكبر سيغاتا الله Ye, France babe. No kena chemina. Sira blonye. Ni mami ni wari masaka mami nyelema. Atoi. Ni muso masaka mami nyelema. Atoi. Ni fanga masaka mami nyelema. Faraula. Netula. Uyen na folo jira Muhammadullah. Ngo saka la ilaha illallah fol dabla. Uyen fanga damo. Akasaka la ilaha illallah fol dabla. kamus jëm so nyuma onjira la aka la ilaha illallah fol dabla abi talibi ko aye mamadou fle abi kafiru fle aba dinga fle no ya adoke de anyi sira fle jina akoye ya ibn akhi muhammad sallallahu alaihi wasallam ne balma ke de magango sigile fle ko maganya ma fle uyami vo imame wa ako nyame nefa مالك رك جابك رجمي أقول يا أبا طالب يقول لكفار مكة ورؤساء مكة أفهم مغني مغوي أنا ما كنت يبوي لو وضعوا شمس على يميني والقمر على شمالي لا أترك هذا الأمر حتى أزهره الله الله أكبر نفع أفهم مغني ما بو ناس تجوي والله سي على تي على ما ديك دي ديزك وجزاه أي ما كان كفاير لا كان يادير لا كان يكا فغفله كوي بكفا كان يكا صرفله كي بكفا كان يكا جمافله كي بففا بالله نا ادم دينا الله كابي مغوسا ngof namrusu ngo ala soso de bla namrusu mi nyeme mara atafara ka yada ala soso kile chabo soso dingele de tara do anu kono ka kungulo seme nyame second demodo ka bo ma yala pe soso kana jo mana de kana jo adama de la malaika rayo muhammadur rasulillah sallallahu alaihi wasallam bari karmoke akwa fo maga nyamo e nu bisaka tle bokana blankini daga en kono ka tle ji kana dan daga en kono abi talibo fo maga nyamo Allahu akbar o bien nu bisaka kalo blan do man daga en no ka ji kana blo ala nu ka seba yafe Allahu akbar kone muhammadu nyengale nga ala la mi nyenge tire mi nyenge nabi nyumai ala fe bin dia no islamai no e dinai wallahi nda to fo ala ka tle ka nyemine ya tatu ne wala tatu jabi masrok mayna arabu mawle tura wala ta magarate su Allahu akbar ba made che dare sallallahu alaihi wasallam sigata law kira mante be che la che ta ala kira sa farnyana ay
o cɛta ala kira fa ati sallallahu kira man do bɛɛ farinya la cɛta Seydina Abubakar sanfɛ kira fo sabo ye a ko Seydina Abubakar fara aw bɛɛ u ye nin bɛɛ daba fɛrɛ tigɛ ala kira kama ɲɛma sɔrɔ o la u nana réunion kɛ Daaru Nadwa la k'an bɛ ka Mali ka ko kɛ cogo di a ka ko dɔ b'a la ka diɲɛ minɛ dɔw ko réunion kɛra ka datugu maa si don cɛ 100 yɛrɛwolo dama u bɛ yɛrɛwolo dama u bɛ réunion na salle kɔnɔ tuma min na sitanɛ yɛrɛ kɛ cɛkɔrɔba ye ka porte dagosi ko jɔn don ana sheikhul min najidi a ko ne ye cɛkɔrɔba de ye mɔrɔ najidi n'a mɛn k'a bɛ réunion na n'an bɛ a ka réunion lajɛ u ko e ye dunan de ye dunan de ye réunion in na a ko mankaw a kan'o kɛ koyi a ko ne ye dunan min ye ne ye cɛkɔrɔba de cɛkɔrɔba ka ɲi denmisɛn cɛ la a t'a to n ka n sigi a fɛ hakilila min bɛ n bolo peut-être n bɛ se k'aw dɛmɛ ni hakilila ye o ko nin ye tiɲɛ ye u ko sitanɛ ka o waati sitanɛ b'i yɛrɛ kɛ adamaden ka don ɲɛ nin jɛ vis à vis ɲɛ y'o ɲɛ o waati sitanɛ tun bɛ yɛlɛma i b'a ye face à face a nan'i sigi a ko aw ka réunion in bɛ fɛn jumɛn kan dɔw ko an ka réunion bɛ Muhamadu Rasululayi de kan olu t'a fɔ Muhamadu Rasululayi dɛ o ye ne ka kuma de ye u b'a fɔ k'an ka réunion bɛ Abudulayi denkɛ kan yatimɛden min b'an bolo yan n'o ye Muhamadu Rasululayi réunion kun y'ale de ye ko a b'a fɛ a ka kɛ cogo di sisan a ko k'a ye kira ye a ko ala y'ale kɛ kira ye k'ale cɛ ka taa diɲɛ bɛɛ ma diɲɛ bɛɛ farafin ni faraji jɔn ni hɔrɔn muso ni cɛ jinɛ ni adamaden kamalen kuma ka kamalen ka kumaw ka bon sa kira fɛn o fɛn tɛmɛna a si ma se diɲɛ bɔ ni ala kɛ ni maa min ko k'i kira diɲɛ bɛɛ ma kuma ye ka bɔ kumaba ye sa sitanɛ ko k'aw ka hakilila ye mun ye dɔ ko a ye kuma di yan kuma dir'i ma ne ka hakilila ye fɛn min ye Muhamadu ko la an k'a don so kɔnɔ ka datugu a da la ka datugu a da la kungo ni minɛnko k'a fa ye o ye ne ka hakilila ye sitanɛ y'o filɛ a ko e ka fɛɛrɛ man ɲi a ko fɛɛrɛ bɛ jɔnni bolo dɔ y'i bolo kɔrɔta sanfɛ a ko fɛɛrɛ bɛ ne bolo e ko e ka fɛɛrɛ jumɛn ye a ko ne ka hakilila ye ka Mamudu ta k'a di kamalenkɔrɔw ma k'a siri k'a da ɲaamɛ kɔfɛ ka taa n'a ye diɲɛ kungo lankolon kɔnɔ ka taa filɛ tile 15 i tɛ dugu ye ɲɛna ka taa filɛ kungo ni minɛnko k'a fa kungo kɔnɔ sitanɛ y'o filɛ min kɛ sitanɛ ko k'e ka hakilila ye mun ye o fana ta man ɲi Abu Jahili y'i bolo kɔrɔta a ko ne a ko hakilila jumɛn bɛ Abu Jahili i b'a dɔn Abu Jahili Seydina Umaru bɛ tiriri Allahu akbar nin belebeleba ye ni masa in tɛ dɔn Abu Jahili Seydina Umaru bɛnkɛ don Allahu akbar masa ye tiɲɛ fɔ sa a ko yukhrijul hayya min al-mayt wa yukhrijul mayta min al-hayy masa min bɛ ɲɛnama bɔ su la a bɛ su bɔ ɲɛnama na a bɛ kafiri bɔ silamɛ la ka silamɛ bɔ kafiri siga t'a la Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ko e ka hakilila jumɛn ye Abu Jahili a ko ne ka hakilila tɛ dɔwɛrɛ ye su in na n'a dara ka so kɔnɔ a bɛ sunɔgɔ la tuma min an ka kamukɔrɔ kelen kelen ta kabila bɛɛ la minnu tɛ siran n'u dusukun min bɛ ka gawale d'u ma so 1 heure 2 heures ka jigin Muhammadu k'a kɛ gosiko kelen ye k'a kɛ tariko kelen k'a fa sur place n'a ka kabila ma ko mun k'a kɛra a joli bɛ tila kabilaw cɛ n'o y'a nisɔndiya an b'a sara kuma banna sitanɛ sera ka Abu Jahili bolo kɔrɔta ko ma ahsana ra'ayaka a k'i ka hakilila in de ye hakilila ye a b'a kɛ tan de o de ta ye n ka ye Abu Jahil ta ɲi de ka sitanɛ ko ten wa bɛnkɛrɛw kan u y'o dilan o tuma su in na ka kuma tigɛ an bɛ jigin a kan su in na kamalenkɔrɔ dafalenw y'u labɛn tuma min na gawaliw b'u bolo ka taa ala kira ka dudumanba in da la Muhammadu Rasululayi Muhammadu ye sɛgɛn min kɛ a ɲɛden la sahabaw ye sɛgɛn min kɛ u ɲɛden la ni maa min y'o filɛ ni maa min y'o ye ka tila ka n'a ye o diinɛ kelen anw ka diɲɛ laban dɔnnibaw bɛ k'o kɛ cogo o diinɛ kɛ fɛn min nin bɛ maa dabaliba ni maa min ye ala kira ka sɛgɛn ye ka Bubakariw ka sɛgɛn ye ka tila k'a ye kira de b'a la ka buruja dɔw fɛ ka tila k'a ye sahabaw de b'a la ka buruja dɔw fɛ anw bɛ taa min la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah u nana kira ka daminɛ o don ala kira ye Seydina Ali wele karamallahu wajhahu belebele ayi Seydina Ali nbamuru la ni ala ka danfɛn tɛ kira mando bɛ nbamuru la a bɛ ala kira mando bɛ sanfɛ nbamuru la kɛlɛ la kɛlɛ ɲɛ dɔn ni farinya na Seydina Ali bɛ ala ka danfɛn bɛ sanfɛ Allahu akbar maa min n'a bɔra yen maa min tɔgɔ la o ye Khalid ibn Walid sayf Allah rijalun cɛw tɛmɛna sa ninnu de ye cɛw ye kuranɛ ko cɛw minnu ma rijalun cɛw la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah a ko Mamudu cɛw b'i nɔfɛ wari ma se ka don cɛw minnu ni ala cɛw wari donna karamɔgɔ caman ni ala cɛ o kɛra a caman ala ko rijalun cɛw Muhammad la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wari ma se ka don cɛw minnu ni ala cɛ sani feere ma se ka don cɛw minnu ni ala cɛ itaase baw ni ɲaamɛ wɛrɛw ma se ka don cɛw o kɔrɔ ye u ye itaasew bila kɔfɛ ka ɲaamɛ wɛrɛw bila kɔfɛ ka miliyariw bila kɔfɛ ka tugu Muhammadu la la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ka kɛ kɔngɔtɔw ye ka kɛ garibuw ye ka faso bila fɛn jumɛn nɔfɛ Allah
sigaten kuma la koyi sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wasallam nana ka damine sufe ubiji ne shukura ubiji ka sayyidina ali ala kira ya wela ko ne dinga akone do ka odo sayyidina ali teme sam man sabaka ali akona ako ala ko ngabo de bilan faso bla bi wallahi ni islamiyya tekni ni mana onde amano ala ira i faso i barajuru be yoro i fani ba barajuru yoro i mamuso barajuru be yoro sur place ga binonta ala ira de afwai mina aya bon ako sayyidina ali na sayyidina ali na mbawo ye khalifa minun di ala kirama do tabe bore ko dan ya kuma ka wati kam nyama ke kire arabu kama ko el aminu sadiq ni fen khalifa la santani na ba bokati aya khalifa minun ma bolo mbawo bin khalifa minun damo ay sayyidina ali wele ako ali ya ko do ke ako nabi na bo mina bo fasula ali khalifa fi le kasatai ne kasatai ne minata iki danga dlaka ali ibe alaka tanga kono ibe alaka hijabu kono ni kalfa Allah ali odo shu kirani ali be sokono tawasi sira nunu nana dagbine bajo yito sokono ayi bolo fa burila no muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay yasin surata bismillahir rahmanir rahim yasin kana bla fahum la yusul Allah kira ya kalaminga aya fiye burla buri tara ama kamun woro minu na ba fali ka buri tara akelengele be ko o ye pigiri o ye suna pigiri de ala kire suna pigiri ke wala uyuda unu ka gawalu dale na fori mo ko docteur wi fien fudu ila ala kire de docteur sallallahu alaihi wasallam be sangari nu ki mo bele bele wi fien fudu ila muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam be sangari nu ki mo patron fien fudu muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam nunu wa ye suna pigiri ko uyuda ako sayyidina ali kambe ne tara ako idan daro la sayyidina ala kira ay dagushi aboro yorobe akaba ka sayyidina baborochi ala jave mi kebi ka pesa ala kadafe wallahi vi eko boso flaka so mun no fe la ilaha illallah muhammadur rasulullah o mo chewo chenia isai kimi tamar islamiyya tien no madde so bi fa ay sigata la de maison sigina bede sigina ye niya me domi ku ye bari elebine akana barila niya me domi ku ye faga o kana barila mais wallahi mi ala tayba fo fon kabrude bien kono cheti mi bisa ka balati abifo wallahi ala abifo de silamiyata ma fataye ma batate ko ngari da ala kira qur'an ko ala ko kirabo walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na min al-watin ala ko qur'an ko na ko mamro ni fengi ni kilinya la manga qur'an ni harfu kilinya la muhammad qur'an wallahi bi min iso njuru bokate allahu akbar jebe matsaka dulini ce kirabo ala kirabo abora ay kunda yaroj be amma go be seyna bukhari awo atray wallahi ali dandaro la patro idas ali das inna muhammadu kadla ka ala kira ka brifini horma may biraka dambe dla horma may nga no jagoy dela adale ya be soki bunu abi buluko ala kira ka brifini jokoro aba sumu nunu di ala kira do sallallahu alaihi wasallam wallahi nundi kira hormana barka do ete de mani ma do wara sade adogara mali kono walju ay walju do jirana de ne akli kala ebi mali kono giyebi ma mi segere be ko ni alaka mani ma ko walju do shegu sala nyona silmur bo kono nyona bucce ba mun tamana aya nyogo do jirana mali kono be ba ne ma fa atene ngane ko ndaro do ne ta do aya edum amru tabulo tigu jumenye ko manyima bula aya do funyina tabulo bunu be nyefuna be manyima tala wal jutala do aya do funyina ko ni tabulo nunu ngan tabule wal judu wal juka sabakono wal judu wala kutubudo otay ati wallahi ubajira ko bay funi angalo dawira la waje ko may funi dawira la muhammadur rasulillah sallallahu alaihi wasallam tiyanya na qadiriya nana tariqa nana walju gitro de temna tiyanya kono shiga mutala walju gitro de temna qadiriya kono abdul qadir sala jemi to minu bajinya kono be tabulo no ayama nyima do jira nana anga yambla anga teme muhammadur rasulillah sallallahu alaihi wasallam badra damaki abida abi bulbulu mana dan ba kama ko saja badra saja muhammadur rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayi kunda yoro mai dudu mamai jeni na du akarjuma
ani kanuɲa min y'a ni d'a ma k'a joli d'a ma k'a ka nafolo d'a ma k'a muso n'a denw d'a ma Abubakari Sidiq k'a fa de Ala kira ye kun da ka du kɔnɔ kira ka bagasini b'a bolo a ye salamu di Bubakari ma heure min maa ma deli ka taa Bubakari fɛ o y'a sɔrɔ Bubakari n'a denmuso fila sigilen bɛ so kɔnɔ Aishatu ani Asma o y'a denmuso kɔrɔba ye Aisha wallahi ni ma Bubakari to yen dɔwɛrɛ kama i ka kan ka Bubakari to yen ko Ala kira terikɛ don wallahi ni ma Bubakari to dɔwɛrɛ kama e ka kan ka Bubakari to yen ko kira jɛɲa don a terikɛ don a kanuɲɔgɔn don a denmuso dira Ala kira ma a y'a ka nafolo di kira ma a y'a ni d'a ma a y'a ka fɛn bɛɛ di Ala kira ma ni ma Ala kira to yen dɔwɛrɛ ni ma Bubakari to don kɔsɔ a to Ala kira kɔsɔ sa a y'o fɔ sahabaw ye don dɔ la ko khaluli Abubakari sahabaw a ye Bubakari to ne o y'a dama kuma ye Bubakari Ala kira mankan mɛn ko a ye salamu de Bubakari y'a bisimila a ko n ka cɛ nin waati in mun de bɛ a ko i ni jɔn bɛ so kɔnɔ a ko i yɛrɛ denmusow don a ko y'u labɔ Aisha ni Asma Bubakari y'u labɔ Sayyidina Muhammadu Rasulullah a donna ka n'i sigi Bubakari kɛrɛfɛ Ala ni kamalen bonya sa cɛ min ka fisa danfɛn bɛɛ ye sigilen filɛ Bubakari kɛrɛfɛ dilan kelen kan a ko Ala kira ma ko mun kɛra a ko Sayyidina Bubakari a ko Ala ko n ka bɔ dɛ a ko Ala k'i ka bɔ sisan a ko a suhuba ya Rasulallah ne bɛ t'i fɛ wa a ko n'a bɛ taa i labɛn n'a kun y'o de Bubakari kasira tellement que a nisɔn ka di a diyara a ye ale de bɛna bɔ nin kamalen fɛ ka taa Ala ka yɔrɔ min ka di Ala u maa fila pewu a ko a denmuso kɔrɔba ma Asma a y'a wele denmuso kɔrɔba wele kira ka Bubakari y'a ka bagasiw fara ɲɔgɔn kan ani Ala ka ciba ka bagasiw a k'a denmuso kɔrɔba ma a ye juru ɲini ka na k'an ka minɛnw siri ne ni Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Asma munumunu a ma juru ye min kɛ k'a bɛna a fa ni Ala kira ka minɛnw siri a ma juru sɔrɔ min kɛ danpe min b'a la a y'o yɔrɔ dɔ fara ja bajo jɔn bɛ ka muso in filɛ a ye minɛnw siri n'a ka danpe morceau ye a banna tuma min na Ala kira ye muso in filɛ ko Asma b'a fɔ naamu a ko i n'i ka nin fili ngolo in bɛ ɲɔgɔn kun bɛ aljinɛ kɔnɔ sini Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ale de bɛ se k'a f'i ye kira de bɛ se k'a f'i ye taa nin ko in kɛ n'i y'a kɛ aljinɛ i ta ye sisan Allahu akbar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Bubakari ni Ala kira bɔra n bɛ kuma surunya bɛɛ Jafara Abi Jafara ye kuma min fɔ an b'o de nɔfɛ a ko ale de kɛra Ala kira filanan ye silamɛya kɔnɔ a ko a kɛra kira filanan ye farawo kɔnɔ taali sababu n y'o f'i ye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani Sayyidina Bubakari maa fila bɔra su fɛ dugu kelen fɛ Ala ka taa Bubakari bɛ taa Ala kira ɲɛfɛ kuma dɔw a bɛ taa kɔfɛ kuma dɔw a bɛ taa kɛrɛfɛ kuma dɔw kira kama ko Bubakari ko nin ye mun ye a ko nabi ma ko n bɛ seri ka sa lawla Abubakari la zahaba al-islam Ala kira k'a fɔ ko ni Bubakari kun tɛ ko nin silamɛya in kun bɛ ban dalu fila b'a la ani kira bɛ taama na dibi la a bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ taa kɔfɛ a bɛ taa kɛrɛfɛ fɛ a ko Bubakari ma ko Bubakari ko nin ye mun ye a ko Ala kira n bɛ siran fɛn ka ne sɔrɔ n'a ma ɲɛ fɛn bɛ sɔrɔ a ka fɔlɔ ne na a b'a ni kɛ ka Ala kira kuma bɔ ka to taama na f'u nana se farawo kɔnɔ don min n'o ye Kari Hira ye u taara don farawo min kɔnɔ olu nana se farawo don da la ka kuma i lamɛn dɛ Bubakari ni Ala kira diɲɛ bɛɛ ni cɛ fila taatɔ filɛ cɛ min ka pɛsɛ diɲɛ bɛɛ e k'o bɔcogo fila faso kɔnɔ mun y'a b'a faso kɔnɔ ko munna k'a ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuma min n'a nana se farawo da la kira ko a bɛ don farawo kɔnɔ Bubakari ko i jɔ kana don ɲɛ ni fa ni ba bɛ taama na bila i fa ni ba kɔfɛ ni karamɔgɔ bɛ taama kana bila i karamɔgɔ ɲɛfɛ maa min ka pisa ye ni n'a bɛ taama bila kɔfɛ n'a sera jasirama yɔrɔ la e ka bila ɲɛfɛ ale ka bila kɔfɛ a ko Ala kira ma ko kana don a ko a to ne ka don Sayyidina Bubakari donna farawo kɔnɔ o kɔrɔ ye mun ye a b'a la ni fɛn jugu t'a kɔnɔ ka ɲaman bɛɛ furan ka bɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ ka Muhammadu Rasulullah bisimila Sayyidina Bubakari Sidiq a ye donna farawo kɔnɔ a b'a la ka mun minɛ n'a bolo n'a ye wo misɛnnin ye yɔrɔ min a b'a ka fini yɔrɔ dɔ fara k'o gere a y'a ka fini bɛɛ fara o don k'a dɔn kulu wo misɛnnin kɔnɔ fara wo sa a kana duloki k'a fara k'a ka kana fini fara k'a ban k'a kɛ ka wo misɛnninw gere a bann'o na tuma min a ko kira ma o dukhulu ya Rasulallah a ko Muhammadu don Ala ka ci b'a don na Bubakari y'i sigi fara dingɛ kɔnɔ a y'a sen siyɛnɛ kulu wo kɔnɔ Ala kira sɛgɛnnen y'i da k'i kunkolo da Bubakari woro sanfɛ sunasiw ye Ala ka ci b'a minɛ ja sa dɔ bɛ
fɛn ngone o fana meru me wodele fini bana ka to wo kele mi ja sa do bo kono Allahu ibo sai na kun don wa ai sai nya ni ala fe de bin nabila ibrahim ka tan wa ce ko ala kanan fa ni mani gen la ba kiran yake nane Allahu ala go sai mon ni ka do mu ne kuma na kamale sa o tani wo ngono iye do min ke ibni kamale idin ga bajo bi nyon bi sai de tare do wo kono ki de amma wo be jenna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam mami kira yida sai na buhari woro min be ni fini masoro ka do o wola aya sigi ka asendondo ke ka oferme muhammadu rasulullah dona ki da ayi kuno da alaka sayyidina bukhari sika shuna su ya alaka cibata sa mago be muhammadu rasulullah saya isa kabina bo anya abafa kanya da muhammadu rasulullah ba wala yo ni ala fa ala yo kai meni sai ngbabi bo bukhari ba sika ka sakumbe saya ne ke bukhari shiele nga che sirabla nya sa inyembe mina nyere nyembe odila bukhari masrabla nya saya su bukhari se ko robbe o wati do ko sai ko min yado o wati ni min ya yiki se ngoni bitaba wala erkele bitaba ko waso buni pasani semeni shenyomla Allahu akbar minangu ma wati ala bukhari washira o robbe saya ki sa bo bala ka do ala awashira awashi tonna ala kirateka ayi kira yela akoma asabaka akomu yisra ako kira mo akol la diqtu ya rasulullah ako fedo yinki kira wala ki sigi ako ba mini se bala ka jolibo ala kira ya aseyor o yoro mina be ka daji tola po joli jora dimi bana o yoro be Allahu akbar docteur ate men docteur ay docteur de malik na farimo docteur wallahi ala kira de docteur muhammad rasulullah o yoro da bana be joli jora ka dimi ban o yoro be sai inde kuma na o yoro la ko ala kira fu bakar sidike ko ka sirabla amma ko mi ne ra mago bodila bakar sidike sirabla sai sama khani milingi ala ka cibala ka bi ala kira ambaransi ala ya ne ke flay anga teme yinga o sigi mo sigi la nyinde baw nanu jodala mbala ka puma de sago so ka tum قرآن كل نرى نسا بخار موسى أكو ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دوغي جود دينا دلاو سيلي ونيمس دوغو جولي دينا دا كافر والله بخار زغمون لا معنا ayamu wayere kono akoni ne bokari fara ne maningili Allahu akbar ngani mamuru fara mando kala kira abala ko fadu zukun kono Allah ta'ala Qur'an ayiji Muhammadu ka sai Jibrilu Allah o yoro bani meleke bawiji meleke na kulo entouré meleke min kuma ala kira garde meleke wabi woro Allahu akbar naam ملكونا لكل أنطر ما نتولا أدي فأنزل الله سكينته عليه أي على من على أبي بكر وأيده بجنود لم تروها ملكو يقول أنطر يا ربي أتكافر نكو بجوش على كلام الله كلا أكو بكر ما أكو محمود أكو نو يوك مشكلة دروبان يسسا أكو بكر ما كان نسرا أكو أنا على بنيوم إن الله معنا حيث ما كنا أنا على بنيوم فيسا والله Allah kay kwale kele bulu jigi orabe meleko yekulu entouré kafiru o ya soro ndugani dambe aba aya nyadla o ndugani yo nyadla o shube ndale diga damne na kamana ala ordu de fen flame ndafe flame ko kana dinga dakoli ndale akamana ke dinga damne ndugani fana nya kanya haso nya gadla katlaki da ko na kafada kibu kafiru nana mingo ya flo ko ni ndale ma tsaka do ni ve ngono suina ni kan ve ni mana intoni na nama kinyo ni ngono ni rabbe ma tsaka do ya ni mani lawuli ka kanya ka be donga ala kira na bo khari nyebe kafiru la ngonya tula muhammadu rasulillah sallallahu alaihi wasallam mu'mina kafiru taravie akuma surnyaye ako bo khari kira fulana islamiya kono kira fulana farawo kono o tan nyora wa mame ne kafiru tala ala kira ni sayyidina bakar bara o bole ko jo minge se ala kira nyambala finte bokar kanu ako bokar ma ko ngara ako ika fini ben ako ni abe fara ka do ko wala fe ngume wo mi ngono de ne ka fini bana ka masaka o de gire o de ko so fe say bora ka so ka neki ne ko yen se de ka say o de damne Allahu akbar
wallahi vi ala kira yi jole to yorobe ayi bolo fla yanga safi ko wa'aduke masa ala mangi ni fe ibina daraja min dine muhammadu mu ajina kan yonde sayyidina bakar mu ala ibina fofu ngi ajina ko anyon bakar o yorobe jabi dira ala kira ko ala ko qad ujibat da'wati wallahi mamri yep man fona bakar garanti la fara o yoro la fana ala e bakar garanti ke chien kilente chien flate chien sabate ka fi ajina de muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam abi jafar ko akara kira flana ya farawo kono kira flana do arishi do o badri do wati vi sanari hakilla ngakna bitay ndo bitay anwa ajara ne rakun fesa ko wallahi nalay wati bara jirana amma zeze ne bukhari kata vi sanara mi ambi mingi islamo fe mali din folo islamia kuma chogomina sala anga se islamia korole anya moke sura minga wodo de anga sego mo wallahi wodo vi islamia la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam sali ni suni jakani hiji ninde dina ninde islamia ninde dira ala kiramo kira ninde fo sabo de ni vanyana anga makoroba mun na islamia de ni vanyana vi ninde islamia wali ninde dina vi ni bana mana ko wala min tani nduru de wallahi la hara aljinati yesida ala kira siga tala ni bara mana ema ba mana kwati sali ima bala kwati shun ima bala kwati hiji ima bala kwati jabo faka bala de ko an ga tabulo la ilaha illallah qur'ana kangardanye ako wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات qur'ana اولئك لهم عذاب عظيم qur'ana alago mamadu afu silama ku kana kena fo yahudiyo ni nasara uda olu fara la kana kete da ke nane kofe ke donne kofe nu fara la wallahi bella jaba sula janime kono la afrika silama uda kuma yamba silama uda nofe كان كنا فرافرة والله قرآنك واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا سلاموا أكنا فرافرة والله يا أخي قرآنك يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون أقول سلاموا أكنا سفاك سرعة إسلامية أما تابلو فيا أما شيا فيا أما عرس فيا أما ما شو أقول فابك مسلمية جنية أودي ما من لا إله إلا الله محمد رسول الله أودي إسلامي أودي مسلمية كسرك السوق كسيجي كجاب ندوري هندي إسلامي في إسلامية بانا جيب بفندا فنداجي ني فين فراك بي كافريا سيغا تعالى الله سيغا فوي تعالى امبي الافو انا فوليكا كان امبي بركه علي امبي بركه على كري بي امبي بركه الصحابويه منو نيو نيدي كون تو جوج ديسو جوج تشاو نيافي مبامو نيافي غوالي نيافي كان دينا ينجو فانو سي اونو بي اون نامبوكي تشاتشي بوي والله ni kumana ki hashidi ni kumana ki kumana mai ni kumana an bi miva ne be miva ma fo ala de kamo wallahi nda fo chiwi kamo ne be miva ma fo allah de kamo ma go be ngasara ala bul ahar fuite awo siga ta kuma law wala amba fo islamu ku nyele kunu anye mi zoro kunu ma korbo fo islamela odo wala odo na nyo bla bo ne ba hambe siga ta la wallahi ambe islamu nyuma fu nakaka ambe dugo yin islamu nyuma fe wajibi do vi ambe islamu fu wajibi ambe saka beta to mo de ay ya ambale ba minum be nu yan kanu ala jatti kama imso kono kacha ye kacha ambe foli kuye unuka weli sisi ngawele la obe kuma minum fanye wallahi ambe dugo kuye amma obu yiruka dugo wula an kanu bo fransikaw ambe dugo ke français islamowi ge ambe dugo ke français islamowi nu yan kanu ala jati kamo obe tule ka weli ka suni tule ambe dugo nyini ufe anyi rubu dugo kuye vie nambura français amta allemagne allemagne wala nu yan wele islamowla anga foli buye ambe dugo nyini ufe ufana ka dugo kanya nambura amta rojme espagne ambale kanu nyamele espagne anga dugo buye ufana ka dugo kanya nambura espagne mutamini algerie anga silame minu nyamel algerie ka dugo kanye anga dugo gwe sanade wati be fana ka dugo kanye nambola za algerie amta murtani ambal minu nyamel murtani anga foli buye anga dugo buye anga dugo nyinu fe namba murtani ta maroc ambala minu be nu yamele anga dugo buye anga dugo nyinu fe namba ya biso ka do senegali wallahi ambal minu be wi wele ke ka dugo ke anga dugo buye fana ka dugo kanye amji ko la jine ambi dugo ke ambala minu be minu nyam wele ka dugo kuye ka dugo nyinu fe ka ji Côte d'Ivoire angola
minnu y'an wele o kɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ dugu kelen tɛ dɛ n bɛ se ka jamana de tɔgɔ fɔ an ka dugawu b'u ye u fana ka dugawu k'an ye n'an bɔra Côte d'Ivoire an bɛ jigin Burukina ka dugawu kɛ Burukina silamɛw ye u fana an mago b'u ka dugawu la n'an bɔra Burukina an bɛ taa Angola ka dugawu kɛ Angola silamɛ minnu y'an wele ani minnu sigi bɛ yen Ala ka diɲɛ Ala ka lafiya ani gɛrɛsɛgɛ ɲuman an ye nin fɛn o fɛn tɔgɔ fɔ lafiya ani gɛrɛsɛgɛ ɲuman ani labanko ɲuman ani diinɛ faamuya Ala k'a di an'u ma yɛrɛ n'an bɔra Angola an bɛ taa Congo Brazza minnu y'an wele an ka dugawu b'u ye an mago b'u ka dugawu la n'an bɔra an bɛ taa Gabon minnu y'an wele an ka dugawu b'u ye an bɛ ka dugawu b'u ye an bɛ dugawu ɲini u fɛ n'an bɔra an bɛ taa ko Guinée équatoriale wala Guinée équatoriale maa minnu y'an wele an ka dugawu b'u ye an mago b'u ka dugawu la n'an bɔra an bɛ taa yɔrɔ jumɛn dafa farajɛ jamana ne t'u bɛ tɔgɔ dɔn jamana min ye n wele jamana 13 i wulila ka bɔ Canada dɛ Canada an ka foli b'u ye o de kosɔn n ko a bɛɛ tɛ se ka fɔ wulili a cayara o an b'a fɔ fɛn o fɛn y'an wele an ka dugawu b'a bɛɛ ye an bɛ dugawu ɲini a bɛɛ fɛ anw ma foyi fɔ an ko la ilaha illallah muhammadu rasulillah an ko sali sun jaka hiji an ma fɛn wɛrɛ fɔ nin tɛ dɛ ni nin digir'i la balimakɛ ni Ala bɛ ɲɔgɔn na wallahi anw tɛ wa nin de ye silamɛ ye kunun viɲɛ nin ye diinɛ ye kunun nin don wallahi nin don an ye ko dɔ k'o de sɔrɔ jamana kɔnɔ mana an bɛ bi kɔrɔfɔ jɔli ɲɔ in na bi ne maa kɛrɛnkɛrɛnlen damadɔ min b'i bolo i k'o b'a foli ci fɔ an bɛ an ka teleso ɲɛmaaba ko ne bari ko k'a Hayidara a tulo b'i la ko ne ko k'a Hayidara wallahi a bɛ fɔ de koyi ko ne ko k'a Hayidara n'o cɛ min bɛ anw bɛ se o tɛ bɛɛ ye dɛ ayi o tɛ bɛɛ dɛ ko ne ko k'a Hayidara tiɲɛ kunna ma n ka dugawu b'a ye a n'a ka denbaya n mago b'a yɛrɛ ka dugawu la a ka sirifi dugawu a n'a ka denbaya bi an bɛ dugawu kɛ teleso baarakɛla bɛɛ ye sanfɛ dugu ma Ala ka barika don an'u la Ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman don an'u ma Ala k'a n'u diɲɛ dilan Ala k'a n'u lahara dilan diɲɛ silamɛ bɛɛ an ka dugawu b'a bɛɛ ye Ala k'an bɛɛ hami dilan diɲɛ ani lahara Ala k'a ɲɛ da Alakira ka lahara sahaba minnu an b'u ka bulonda la ya rabbi lahara jɔ don an kamankun ani sahabaw kamankun Ala k'a gosi ɲɔgɔn na alijinɛ donda la Ala k'o kɛ Alakira bonya kosɔn sahabaw bonya kosɔn nabi ɲumanw ni kira bonya kosɔn an fa n'an ba hɔrɔma kosɔn an'an kɛra mɔgɔ barika kosɔn Ala k'an diɲɛ dilan Ala k'an lahara dilan fi an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar allahumma salli wa sallim ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin karamɔgɔ an b'i fo an tɛ sɛgɛn i foli la i ka cɛsiri halisa Ala ka barika don an ni la ka sidani kɛnɛ di an ni ma o kuma na sisan nɔ a bɔra k'a fɔ cogo min na an tɛ se ka bɛɛ ta tɔgɔ ma jama ka ca n'a an ma se ka mun ta tɔgɔ ma u ka hakɛ to an ye baara n'a taabolo don waati kurun kama sisan an bɛ foli lase an balimakɛ yɛrɛ ma Amidu Dumbu i ni foli ka kan i ni cɛsiri n'an bɔra yen an bɛ taa Mami Jabi o y'an baarakɛ ɲɔgɔn ye Mami yɛrɛ ni cɛsiri a cɛsirilen don kojugu Ala ka barika don an n'a la n'an bɔra an bɛ taa an bɛ ɲɔnɔnkaw fo an bɛ Mali bɛɛ fo dɛ kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ ɲɔnɔnkaw fo n'an bɔra ɲɔnɔ an bɛ jigin Falani Banikɔ Falani ka Wɔlɔkɔrɔkaw ni Falaninkaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ cɛ kelen bɛ an b'a ta tɔgɔ ma bari k'i ka dugawu k'a ye ale ko Seydou Sangare n'o ye Bayini Mamadi ka Seydou Sangare an ka alimami Ala ka hinɛ la ale fatura o mɔdenkɛ Seydou Sangare ka bɔ